chicken ja fakoli kuma fakoli daba Josi Sedu anzigira kenaka tali chicken ja fakoli dongi dala bado wodo yesina ni jamana bele gile ya shidon ako na lebe Bamako na ti Bamako mbo dat loka mana ke dnie yoro ni je mukan ya se ka lame dnie fa bele gile la chicken ja fakoli kuma fakoli daba jamjangoli kuna foni lase Josi Sedu ka dan anzigira nga kenaka tali bien dene dwa ku damina du odo dugu ba kono ma kamana gwanedu Josi Sedu dene dugu ma je kaba min bi kulawo min di kula ambele gile tonshi gele do Josi Sedu ka dan ambele gile bi je kabo nyo aveso ni nga du konna segere ambele bo du konna na kaso segere wula dafe o de la ambita karaso nywana ambita kalamini nywana Josi Sedu no dabora kaba na gwa dabora Josi Sedu ka no mobility ko sira de aletai ni zira belebele ale miye se nani ka to ale bulu Josi Sedu ka do bo kama na gwana ijole katakata ndigi bina akila te gawa ikasuma ko jugu teme ka bonye sa ki mele bore o don wati dumabo kala ndigi ti dumabo de abo de fiyo circulation na mami dama ka go mabe kala ndigi do ale na tanda do ka boso katakata ni ale ningi nyini nga mobility be mangana mami Allah ko digi bisanga na do akela te go aw ka fa de ba awlaw bigo duguje mago me mena na dugo na o ba awla de ati bonye wa abitola amina sibisinga siegu abenoni sans interdit fe abenoni Jean-Dedou dugu ba kono mafle mi nye Bamako alamini na bolo na dugu foli ani tanni ambo ke ka nyeshe lame ba bele jile marhabu shele amita mino zigi dampan jaruso shamba soro ne ka choroba ye tugu ne tungara adelembe gweleka mini dugu tigi kerefe mi nye awangi nyinga morbo ikadu baraka jega fo lame ni no gongo ne fa ye tugu ne asinga yele kwa ile mempai obi jega fo lame njugo di o sebu ya ezote Radio T, on va appeler Goudron D, honorable député, Hali Toli Soti, Damba Jariso, on va appeler Oya Radio Show de la Anga Dugula, Obi Jekafota. Oh, Radio Ning, Radio Toko de Bola, Ali Dama du gouvernement Beto Radio, Sama Soro Duguti Begeleka, note, Morobo Jarso, note, Yaguma Basoro Bazabugu, Njiba, Daba, Yedugu Torodo, Bosofala, Abek Kalazone Mignwana, Radio Sofla, Kaben Mouturu Jekafola, Radio Faso Nyeta, Radio La Voix de Bosofala, voilà, Radio Pirate, qui n'a jamais été autorisé par la HAC. Ah non. J'ai eu l'autorisation de la HAC et n'est qu'un partenariat avec Djekafo. C'est signé par Dieudonné Dako. Je dis que c'est un programme sur les Dieudonné est de Négalé. Et la radio, il y a une chouka quoi. Et la radio, il Manja FM. Est-ce que directrice est lettrice signé? Yamade, Amen. Pour le programme. Djekapub. Naam ko me dugutigi bloka ata bo dugutigi denya ki kunda kogola mbala to ko beddi de mitrima na e dongili da ma mi ba lamine aba to ka gero de la jan se bi ka do mbi boni sebe mi nu ka ma l'indépendant kanabla sebe ni keba ata de ko ablay jara ko akika do cliff la na maja sabula choye nyo azoro mugu bondala ngani chekera bingani kala ni soni abongana ngana mumaye don se de ka do adabi tuila Bamanju ka bishweni anu ka bingani wele Joan se de ka do tu sude la abada na to do kelela ikado lubi dodoli made inyina ngono mato ka singa shuri kati Joan se de ka do cliff line mugu akashika bora kosobe minye bamanje che biwolo che bisegi do ko che kemafla Joan se de ka do ulu kera fure nga minyanga so rasukulu minu nyu nidi no lukunde luka sayate Joan se da be kuma mina samba so randola abi cheguma muga ani wolo vlambo so rasula Joan se de ka do geni ni sebele gala ko akoba mandu ka bingani wale ikado atiba Joan se de ka do nindo 5h du matin à table à 6h du matin yangadi yenye Joan se de ka do menye bamandu ye diadisu ikado ula benimba gabina fo uyeko ilabe abine kakalo cha mambo tuni ni boli jetemine mini minga ngake awulika joka ngabulu da mive
kɔfɛ ni an kɛra dɛsɛfɛn ye an kan k'an juru fa min fɛ u y'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ jɔnso sɛbɛnnikɛla ko mundoro sɔrɔsi kan min bɛ yen u ye labɛn kɛ i k'a dɔn mobili blindé 2 o suwannen kun t'u bolo maa caman cɛ 100 munyango dɔw kɔtɛ olu bɛ moto la u kelen bɛ ka mugujugu don mobiliw la ani motow la jɔnso de k'a dɔn awa an ka sɔrɔsiw sigilen tɛ n'a ye koyi da fa bɛɛ lajɛlen kɛra u bolo da ye blende ninnu u nana yɔrɔ dɔ kari jɔnso de k'a dɔn ka don da fɛ sɔrɔsiw jɛlen bɛ k'u ɲɛsin da min ma ni donda kɛra awa 60 ni kɔ ye i y'a dɔn kɛlɛ a bɛ burundu jɔnso de tuma min n'u nana suuru gada mugujan min bɛ sari yɔrɔjan fɛ dodow jɔnso de k'a dɔn ka fa bɛ ɲaami sɔrɔsikuluw bɛna faamuyali kɛ tuma min ka fara ɲɔgɔn kan jɔnso de k'a dɔn o y'a sɔrɔ bini ka digi dɔɔnin kan na sɛbɛnnikɛla ko nka sɔrɔsiw n'u ka cɛsiri n'u ka hakili ɲuman bɔ u nana wulikajɔ boloda ka labɛnkura boloda jɔnso n'u ko law ta gudun jɔnso de k'a dɔn cɛ 40 kɔ buruna yɔrɔ la fɔta u nana ye k'a fɔ jɔnwala taki ninnu kɔni an mana balu la cogo o cogo ninnu labɛn bɛ dabalikura b'u bolo o tuma an k'an yɛrɛ ɲini jɔnso an k'an yɛrɛ ɲini yagadi ye bi fɛ min ye an ka sɔrɔsikuluw ye u nana marifa ta k'u nɔ bɔ jɔnso de k'a dɔn maa 20 kɔ u y'o tajisa tɔk ala bɔkɛrɛ ni sugunɛ ni jolikɛrɛ ni basigɛnɛ yɔrɔnin kelen ni sɛmɛ wala k'a bɛɛ nɔ ni ɲɔgɔn na jɔnsi jedu sɛbɛnnikɛla ko min ye awa Abulayi Jara ye nka ko in kɔni ma ja o jɔnsi sabula adamaden n'i bɛ to fɛn fɛn la o tɛ ko duman ye min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye laban nana jateminɛ kɛ sa an ka sɔrɔsi kɛ maa 20 ani kɔ olu sara jɔnsi k'a dɔn maa 30 ni kɔ olu jogina nka an bɛ don min na ko bi min kɔni b'ara Bamanji la jɔnsi k'a dɔn danda la a ko Mali armée jɔnsi k'a dɔn cɛw don minnu y'u kale k'a fɔ an ni de bi to a la jamana bi kisi jamana bi tanga jɔnso dun ni n'a ɲɔgɔnna dabali kuratɛ a fɛɛrɛ kuratɛ hakili b'a la o de la ka nin ɲɔgɔnna ko caman kɛ ka tɛmɛ a don a digira an ka mɔɔw na o kɛra sɛbɛnnikɛla ko min yɛrɛ jɛra ko in yɛrɛ tɔ bɛ i y'o dɔn wa ɲama ma min n'u ye faali kɛ ka faali kɛ jɔnso de k'a dɔn maa tɛ bɔ maa na jɔnso de k'a dɔn u nana su woloma ka taa ye k'a fɔ Bamanji u ka cɛngana caman de tun bɛ nin ko in kɔnɔ jɔnsi sedu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Ibrahima Mariam Abubakar ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Nigéria jamana na ninnu ye sɔrɔsi Bamanji cɛ kana gɛlɛw don min ye Fuseni Bari ye ni ayiwa Ibn Yunusa u k'a ma ko awa Bobala jɔnso de k'a dɔn ani Nuhu Diko min ye wulikajɔ ye a jirala k'a fɔ olu ye Burukina bɛɛ ye jɔnso de k'a dɔn Asan Bari o bɛ bɔ dugu min na o de ye awa ngi ɲininka Jalube ani Amadu Diko min ye awa Boni ale ye Boni ka ye fara sɛbɛnnikɛla ko faali jama u bɛɛ su fununen bɛ yen u su fununen dalen bɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ Ado Isa alias Nasu jɔnso de k'a dɔn o fana dajira fara o ye maliden ye sɛbɛnnikɛla ko fɔta jɔnso de k'a dɔn an ka cɛdenw tora la o kamikami ni dusukasi banna nka min ye sɔrɔdisa ye a tɛ taa nin kɔ ayi jɔnso de sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min kɔni ɲɛna o de ye ka tila k'u gɛn jɔnso de k'a dɔn kura cɛ o cɛ la u y'o ni kɛnɛ karabara ni bɛɛ lajɛlen la fɔta sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔw bɛ min fɔ u t'a ɲɛda ye jɔnso de k'a dɔn maa min sara la a da se ka fɔ su min bɛ yen n'o ye Bamanji su ye mɔdoro a da se ka fɔ ayi a da se ka fɔ kana sifuru fɔ dɛ kana fɔ duradɛlaw mɔgɔw bɛ yen kana fɔ k'u tigɛ fo ka dugukolo tigɛ a nɔfɛ ayi sɛbɛnnikɛla ko nin jɛ 4 ba in min ye katiba olu ka ŋana cɛ 4 o fara jɔnso de k'a dɔn olu tora la sɛbɛnnikɛla ko a ma dan o ma dɛ sabula wulikajɔ ni jateminɛw y'a jira nin labɛn min kɛra jɔnso de k'a dɔn janfan jugu don janfan min ɲɛ bara ka ɲini an ka sɔrɔsikuluw fɛ jɔnso de k'a dɔn yɛlɛma caman don na wulikajɔ caman don na sabula min ye awa Jizim k'a dɔn olu bɛ ko in kɔnɔ o don jɔnso de k'a dɔn tɛmɛnen kɔfɛ min ye Iyada Agamali farasi olu ka mɔgɔw a faamuna jɔnso de k'a dɔn jɛkulu caman de farala ɲɔgɔn kan ka nin dabali jugu in de ye a faamuna ka armée kama bɛnkan don nka u bin o bin armée kan sɔrɔdasi quoi jɔnso sɔrɔdasiw bi dabalikura ni fɛɛrɛ kura tigɛ nin min kɛra o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ tota n'o tɛ binkani minnu kɛra fɔlɔ o jugara jɔnso de k'a dɔn o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ nka min ye blindé o fila n y'o sɔrɔ min voilà blindé fila kun b'u bolo o bɔra min lance-roquette kun b'u bolo u y'o bɔ mini voilà 12 tɛti ninnu awɔ minnu kisɛ bi maanifi tugukala ni wolokala bɔ awɔ u y'o kisɛw bɔ u y'o bɔ min
non je sabani kala ko armée ko ni me furani na ko ka tabla Burkina frontière la ko Niger frontière la wo non je di kado sagita ko ka fura ko nyame ma minu ngoni yeni nge non je du bush la tunundi ni mu yesabani anyami dalo ka bolle indépendant kono akabi bolla sababu wala no bin tiga do mi boni sabani ango mi ma le pays jamana kuriba no Ibrahima Jiteye ni ya ka sabani Jiteye ko ibora ka wale mi vo na karanga jamana sorasula jamba mindo jamba tigi donin be sabula fe mi nye nyeseleke nani bunakuka mali be geleya mina adona maamunu ye geleya tigi anga jamana ka wa fe mi nye odie kulu juguye ali bi olu de be ka jamana kele njamba kolonel Asimi Goita ka fara fe mi nye akasorasi nyamauka kolonel Sadio Kamara ka fara kolonel Cheduruka nimbela jele farale menyanga bi ningu bolo ke kele nye sabula ya do na fo mali jamba ba plate Francina Terudo tabani kala ko ako fe mi nye video jugu doye o koni njeru nimbe ni wati na Francina dememba u fe mado be flyer bolembe bolo flash lembu kofe o bela jele fale do ku jeni kakla ku shudo diga badola Jomani garako ako femi ye video ye do ko ni ya jira ka audio do tuwala audio ngoni bi Mali armée de Jalaki afa nyetani na Mali armée de Flani ye ka flova uye ni ndeketa kaningeta jomani garako ka Mali de jala wuli ka femi ye ambalema flow be kushu wala so ukase ka wuli ka keleke jomani garako ako femi ye Mali soroda suye ukale ka video nzora na makan uye wuli ka joke ninga nyenyini ni ko ni obi sename domina kobi na mi nzeba ko jelembe de ka fo yoro mi nubu tofo ani wole ngala yoro mi mani armée masei tabani gala ko ame domina kobi femi nye France ana de ma jugu ye olu de beni jugu njugoro ni yakili bala femi nye janvier kalo kleta ani wolo vla tamba fla ani mugani fla femi nye Mali ani Mauritanie nyanje frontière la femi nye Mauritanie ka ma wolo vla olu shutara ye ngalo ngele femi nye France teleso ana RFI na radio so uye galo tika kada armée la tabani gala ko o ku kunte dore ambarugo tandange mi mbise ka to sira mi me Mali ni Mauritanie ke kele ka wuli olu ko sira tige ko ko mi na jamana de bela jele ka halaki o teke jamana de nga wuli atmi kama o teke iye France ka flaiwa ha shidi nunu ya o teke on a tout compris nge sabani gara ko ako ala de fora landa sabula fami ye Mauritanie ka dewye olu yere de bora ka tama Mauritanie parti politique ani société civile uye kule ka bo ko ni wole min blani inde Mali armée bolonoye sabula fe do bi sorasiya bunakuga ma min bi so mima ani ma min ga keleke chuo o donelo ko sekretari yere de bese na service jugu do de be France bolo ko mima service militaire secret o de be ni wole nunna Mali territoire ka galo da Mali armée la sabani gara ko ko femi ye Mauritanie ta nyona u ba fe ko kele de wuli jabali nyono marala jamana be unya famia awo femi armée u ka kuna fo di srambe no ye gripa e kunungo o yere communiquer ke ka jira jamana de una ka fo ni buma min bi fo na galo be ka da Mali sorasula abi galo ashini galo sabula aunga armée kolonye armée la damolendo u ka wuli ka jonu ka chesirite dore kuna hada ma do nu bolo fo mi se ka lakana chugamina Mali de yere nyebala armée ka o ke ka kele ke ni ubi mado nyenema mena kana noye u yeste soro munga ubu nyenema mena kana noye o ka tiens fo o ka tiens de fo obi ke sabani gala ko nge afo anga armée de fay na e mawma sora abo fa sabani gala ko o bingalo o shinu galo sabula fami nye diripa nyamai ala yere de sabani ke ninga nya folike sabu de ta manjor ko abi jamana de wa kiri sigi ninde Mali armée noye wa makara ningalo njugu da Mali armée la sabeli bi sena halibi mi se ka to ko nye kado sabani gala ko o fami nye kinya ta fa yo dona sabula France ganedo ka ba to ti boni mange o ma France ta to ba te ka bela jele de nyamiza Mali dafi oluku yere soro sabani gala ko ataki mingara mondoro ni terroriste check me flani ko otorala sabani gala ko o koni ye France de malo sabolo ma fe ka Mali armée de jigi dige kono ma ni Mali armée de zera o ba fo ti wa na on de ateka atenya bo abi glangoyi awo France te abi gla u nye de do ndela o Putin tani yere che ka tu ko ga ni dode nu ye denye o fale du fa no basenjila u ku bolo ngani nyache Putin ma e kala president nyaka maga do la mesa wadanda akina do dana ako otama ayen nege ngange babalega ayen jamba ayen ju bi nega mawbi ga sa ma titi ka ne deme wo made ayen deme wo made neki ma fo yala folo ikran president ngo ku ye chadir bola ajobala o
ko ite nunu ndeli ko Vladimir Vigi awo Zelensky wa mundato ado ere nyebe kele na tola ita fonzona iti yere bla jakwa chela ko ni Faransa de ya shuka bla putina uya jama mena kokata nge kuna bani blani anye minza lo ka bo le pays kono akabi bolla jodi sedu safiando bolo be ala bolo jodi sedu mbolo bugo kado mbi boni sebenye sebe minu kama le sursaut jodi sedu kado adama tunkara ni nyaka fatiriye adama godi ma kana ke hina bato ikana ke islama yere jodi sedu nga ambela jile ka ke horonye ni nywa na saya bakule no kera jamana kono jodi sedu kado ma minu zara jamana dondo do fabala do korake bala do che bala jodi sedu sorase minu ndora ni ngwena ma muga ani ko fo wal ma bisaba yon se do otike jamana kona abada ko jamana de bele jele manga kashi ni merike ible ma do wudo yon se di kado e kangi dadi sebene gala ko ministry ando goli gindo yon se di kado ale mi be nyene je ministry kuna ale mi be soko ni dongo ministry kuna ay wuli ga do bolo da ay kangari dake kangari dami mi talike kanyeshi yon se di kabini ni kuna foni jira ka fo anga so rasu do torala ministry ko sisa ngoni ko sera dana jamana kono ambe de bi fakile bakile dey sorasi wo gendarme wo uko mi matwa kana dey national o de ka sangasi zukashi sanga bonzigi jodi zedu jamana de be ka sangasi na yija ikana duwa uke yon se dunga isigi kaso yon se dung mi nya dunu ni tegera ni nyela jay o ko nga dabla kle damado kle sabab dama Allah mamunu be ka sanye dongodo uka dimbe obiya muso obiya ka kle sabab nyeji ko lu fe hani makasi ki manga usuma ami tete ko ke jamana e amanga dese malide fene yondi de mara ko yara ha semeni gala ko afrika do ni ngo minu mvleni afanga ka bodu ba ko na la kerengere ne nyana bamako yondi du ka do bamako ka ko ni minyu ka nyana je ko e aminyu ka ay wa dongile daw ni tegere floe mbendia so du ka do mbendia uti fembwala hanna fora jamana ko no ko ka fluenga dabla ka nyana je dabla kile damado damade nyinina yondi du ka do bele gele desera semeni gala ko afrika do abakuna foni mboraka bi sibiri o sibiri dongele ibaye ka fo nyene je bolo dale kundo bamako yoro chamana mi nye palais de la culture ye mi nye concert ye mi nye Allah yeni ye ndi muni top étoile dunu voni balafo konyo cortège njigina bama arla de njiginu na oui abu jitei abu anya demeya ukele ka genga bo badaina angu manga ka vraiment ma nyena ma tegnai mais a fora ko nyene jo kana ke bamaru nganga ke non so da amaso ga ba dogo ko ko nyene je bege enyem yeta président ga degere ko fe national awo bamar nyene je ngoni ko fora ko interview bo wo mo fora bu so ga bo o fona na tukuni kata e kan naje abu jite kana do ne abu koko abake ata kele ndo na era kele mi se ka concert ga amaba mais non sont sérieux jamana bay woni ambe fakile bakile no do de fasara do de kesara do de korakesara do de dogoni sara o ya ni fli jamana de koso ka jamana kishi kile saba anga ndadi ka dugo ken nu anga sanga bodasi beka osigi kaso ni nyene je mu nyene je me mo la do bi nyene je ka wara ma manga mimbe ni dafa dugu nunu nai jonsuru niya a miskar ala kani samo kushi miskara jara ka moko kala ami yamla ala rati ba yes abu jide ni manjaye de mo ba ko yi Yonjeru ministru ko ce woce kala bla dununa ta plane kota kangare daledu min woni fa bele gele min yella kana tikira mawye ku tulo foro sharatu ku tulo foro yonjeru na foro ko jamana ko de national bele gele kanga time hanna foro mami ndi bo mundoro ni sibile mbe bamako ya chow de sara jamana ye chow angango lu shuka shige yonjeru ka don o de nywande ako no kara abike sababu yonjeru ka do jamana de faso de nymanya ani nywanga ni nyambunya babu faraka ni munye sebenye anye mi bo surso kono akabi bolla tawu bana ne bindega do obike ko ni sebenye ango mima Azalai Express nam basriba no ya arber maigaye arber ko nya ka sebenye arber ko ako akadina te dabla nye nege tena ko docteur shogal ko kala maiga na ma jija abito akelina sabula ni mishi pa biriba kuna atwa de bike cheso zorone emisang RFP uye réunion doke alamisado réunion shogal ko kala maiga akume jona sigila eko sigi njara la de ayere ya kanisa ida bonena
Il y a MPR était mort ici, non? Mabseka Madakamina. Hein? Madrika Madakamine. Ala Ijaminga Matakuda. M5 Gata. On a dit qu'il y a un peigné. Après, on peut me Nam. Akonia Takalaje. Fermier Konya Makagoulé. M5 comité stratégique. Où est la Shogal Kokala Megama. Eri Duru. Asigre Bechamanjala. Do Bitmaka. Do Banyevo. Oyeningeda. Inyine Nade. Bora Aundena. Aunde Sangorata. Ninga Keleke. Wala Sika Seka Jore Izoro. Eba Ula Goshito Mena. Iba Mbla Bolo Kamemuna. Munekele Meka Koin Bebe Kelema. Ici fendi mama mune kera leko iya me M5 RPO iya ma wulika joka ke ngu chedo debe ya tutiko mabwala biwa dani imam diko afanga na bunya imam diko ta non imam tara misir la non oui c'est vrai j'ai posé une question non je suis d'accord et alors obala bia et mamu ye barabi nous de magata j'ai posé une question abala biwa ni ruwai tu sais pas fonyi isa ka jimi era bora la numéro 10 bora là. Clément Dambélé bora là. Ni blala. Les cerveaux bora là. Après qui va bora là. Alors et du pays ni mbete mdengia. Olu talamele udamo bora pewa bora là. Mais non. Na koroko ni mbeta no mami va. Je dis pas là. Orichin. Ukashuka tu Dakadu. Awo Dakarigelo ko. Ko Dakar mi mana kai. M5 ko nu tatre jugu ya pai. Ma lu nu tatisa. Dakarigelo ko. Ako femi M5 ngana bawi. Olu mekerega. Kabula shogali sigi furada mo ka se bina. Femi ye tigalumani ye ayo taka M5 ngana bawu segere. Maamunu be no lu dati barakono. No lu ya piale fo shogali fu dajibi salaga. Mohamed Ali Bakiri. Iyo do. Yaro odakoni. Faut ici bala odala oya idanye shama fada ki bisanzel shogalika shagmaru sisoko odusu kabbo madame sika ya tuso bela jele udan sako de fo shogalima amaba niya me e shogali bi ibi premier ministre ya fo ala ni M5 sababu ako shogali koni uyuda sako de fama shogali ko ayetma dia mitma ko yande qui parle pas pas de commentaires qui parlent pas ici. Leko. Il y a un peu de mal, je vais pas y aller. Leko. Il y a d'autres bâtiments à bord. Et voilà qu'on est mamie nous nous refont. Nous nous manquons à quelque chose. On a qu'on a autour de ma bois. Ok là. J'ai beaucoup de respect pour cette grande dame. Madame Sikatou. La dame de fer. Une grande dame. Une dame de fer. Oui. Mais Bitaka Donné. Non. Mais elle a fait la liste. Ni bien y est maintenant. Ni bien yela mana bi yela ma no. Elle est du mouvement démocratique. Ma minu nana ni démocratie ka Moussa quel a visage de coup faire pour la première fois. Mun ka talwa to be fo bia. Abina. Amma binde a to be fo bia. A to be à son temps. À son temps. Mohamed Ali Bakili. Bon. Madame Sika ya tuso. Bela jele yu dan sako de fo shogali ma. Amaba. Ni ya me e shogali bi. Ibi premier ministre ya fo ala ni M5 sababu. Ako shogali koni yu dan sako de fama. Shogali ko ayetma dia mitma ko yande. Qui parle pas. Pas de commentaires qui parlent pas ici. Leko. Il y a un peu de mal, je vais pas y aller. Il y a d'autres bâtiments à bord. Et voilà qu'on est mamie nous nous refont. Nous nous manquons à quelque chose. On a qu'on a autour de ma bois. Ok là. J'ai beaucoup de respect pour cette grande dame. Madame Sikatou. La dame de fer. Une grande dame. Une dame de fer. Oui. Mais Bitaka Donné. Non. Mais elle a fait la liste. Ni bien y est maintenant. Ni bien yela mana bi yela ma no. Elle est du mouvement démocratique. Ma minu nana ni démocratie ka Moussa quel a visage de coup faire pour la première fois. Mun ka talwa to be fo bia. Abina. Amma binde a to be fo bia. A to be à son temps. À son temps. Mohamed Ali Bakili. Comment son adne ma opma comme on est vidéo M5 ma. Voilà. Sogani ko qu'est-ce qui prend les M5. Oui. Jamana ko de doa parti ko de doa klango de doa ko de do. Akwa le bi jamana ko de la wandara ya ka ko ba ko sika do mom ni kono kata. Bravo, toutes mes félicitations Choguel. Toutes mes félicitations. Ko te boanzanye de. Il fait ça au M5? Il fait ça au M5. Mais Choguel était le président du comité stratégique. Comité stratégique. Il est plus président du comité. Abana Goui. Avec Jekte. Jeka pip. Kaka pression la kodo. Nege kanye tan placera Bamako. Kako jigine uka bonya masegi be awye. Jeka pip. Kaka pression. Réfléchis.
jusqu'à dans Bamako. Et plaisir, au Moukatomola, Belebele, Badam, le Bamako, Tourniwa, ou Famana Kake, on est Nissadia Bela, tes fléchas, avec la Katomola Kura Boloda, mi, na la Gali fête, c'est qu'à Foka, Bageliba, Bazou, Vaxiou, téléphone, moto Jakartao, frigo, congélateur, avec télé, TV, écran plat, faut qu'à tasser, du terrain ou chama. Otuma forogo langolo na amunu molo ka fale na ma fe ka fala metana e ibe se katana e dabananina radio Jekafo, radio Nyeta, radio Nasraoulé, radio Liberté, radio Oxygène. Au Karanka Haklito, février kalot le folo, katase octobre kalot le mois ami flama. C'est en 2022 avec place cinquantenaire là Bamar Beke Yoromina Bada Fanfe Olamba Fo côté Flécha tiré place c'est Bada jusqu'à Dabako. Dawatugara non mbala togobedi jodi zodo akadina date bla dien negetana ko gatala mbi boni sebe mi nukama interde bomako jodi sedu ikado ministry jole ministry mi naka wuliga doka di jamana donye ministry mi mbi shara kuna jamana nyuman di soro ni sharate jamana ti basigi ni sharate ngana mu ni bingani ni shwani ti ba jamana kono ni sharatugu te jodi sedu ikado yalma murabi ni ka sharatugu mina wa ubini ka sumaya ai ubini ka sumaya Jean Zedou, ubini kasumaya. Sebele kala ko mami ni fanga daragila Ibrahim Boubacar Keita la. Bele jele ko pai mi nyeko ye ataraka kalifa kasoge. Jean Zedou kado jamane ngona adone du. Klenenya sherati ko nyuma. Kiye jala foli. Jean Zedou kado ajati tige. Atengi misa abada ko kelena. Sabla tengo fa na ba ke ababa ko sha. Sebele kala ko mami kudeta kera ni fanga boshira. Jean Zedou kado wulika do folo mini malde jigi dale doaka. Ode ngana mu kebaw ye shwani kebaw jamana jaba baw minye jamana foshi yon je dika do bela jele ko sisa angar la nywana adungera to goy kabla wulika do boloka ani jetemine yon je dika do so mingele do mawo mana ka fo jamana do ni bi kono walma ye jamana jaba yon je dika do dishiba ni ma ko je ku nyininga mati dala ku bi se kamine dika do ka soge ay tega daw beka kilingele pay sabene gala ko sumelu bube maiga o minena ado premier ministre korodo yoro so do machi se kadala ka fo bube kume hakemina so kuma min bada ani jamana dongele me kabla danga mina ko chepse ka mine amina na ka do kasola zoni sedu madame boire filishi do kaso zoni sedu ka do ado ministre wala min ngumbe no e Mahamadou Kamara kaso ministre koro chama minana min nyengi nyininga aywa maire koro wiye a chama wele ka tu nyininga zoni sedu ka do so mingele do kaso ni bele jire javake nga bube nga ko umina na mina ode jamana fi ku yala avion mi ngono to kele madwala do ko milliard mugani ko do ko bisabani ko do ko binani akara ka maminu do fangana so mi ngera la kafo olude ko yurugu u ye milliard chaman de daw ku umina ko flay mais vas-y je t'écoute je te répondrai de la plus belle manière non je te vois je parle pas merci. Ego kasogere ka dossier doa. Jodi zeru ndai na wi. Sebele gala ko minena ka tu datugu. Nga ambi doni mine ko bi. To be de. Warduno be de. Ti pala ki. Nam. Warduno to be. Jodi zeru. Nunu mine furana makana blabila. Ama cha girodo. Jodi so do machi se kadala ka fo bube kume hakemina so. Kuma min bada ani jamana dongele me kabla danga mina ko chepse ka mine amina na ka do kasola joni sedu madame boire filishi do kaso joni sedu ka do ado ministre wala min ngumbe no e Mahamadou Kamara kaso ministre ko chama minana min nyengi nyininga aywa maire ko wiye a chama wele ka tu nyininga joni sedu ka do so mingele do kaso ni bele jire javake nga bube nga ko umina na mina ode jamana fi ku yala avion mi ngono to kele madwala do ko milliard mugani ko do ko bisabani ko do ko binani akara ka maminu do fangana so mi ngera la kafo olude ko yurugu u ye milliard chaman de daw ku umina ko flay mais vas-y je t'écoute je te répondrai de la plus belle manière non je te vois je parle pas merci ego kasogere ka dossier doa
Jɔnti Seydou Ndaye Namuye sɛbɛnnikɛla ko u minɛna ka t'u datugu nka an bɛ doni minɛ ko bi tɔw bɛ yen dɛ tɔw bɛ yen dɛ waridunaw bɛ yen dɛ ti balaki nam waridunaw tɔw bɛ yen Jɔnti Seydou ninnu minɛ furadama ka n'a bila bi la an ma cɛ giri problème je n'ai pas de problème ka da la ka fɔ Bube kun bɛ hakɛ min na so kuma min b'a da ani jamanadenw kelen bɛ k'a bila danga min na ko cɛ bɛ se k'a minɛ a minɛna k'a don kaso la Jɔnti Seydou madame Buhare Filisi tɔgɔ kaso Jɔnti Seydou k'a dɔn a don minisiri wɛrɛ min kun bɛ yen n'o ye Mahamadu Kamara kaso minisiri kɔrɔ caman minɛna min ye n ɲininka ayiwa maire kɔrɔw ye a caman welela ka t'u ɲininka Jɔnti Seydou k'a dɔn sɔmi kelen don k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen janfa kɛ nka Bube in ka ko u minɛna min na o de ye jamanafin kun bɛ yaala avion min kɔnɔ sɔngɔ kelen ma dɔ a la dɔw ko miliyari 20 ni kɔ dɔw ko 30 ni kɔ dɔw ko 40 a kɛra ka maa minnu to fanga na sɔmi kɛra la k'a fɔ olu de ye ko in yurugu u ye miliyari caman de da u kun u minɛ k'u filɛ mais vas-y je t'écoute je te répondrai de la plus belle manière non je te vois je parle pas merci e ko kasogɛ de ka dossier dɔ wa Jɔnti Seydou Ndaye Namuye sɛbɛnnikɛla ko u minɛna ka t'u datugu nka an bɛ doni minɛ ko bi tɔw bɛ yen dɛ tɔw bɛ yen dɛ waridunaw bɛ yen dɛ ti balaki nam waridunaw tɔw bɛ yen Jɔnti Seydou ninnu minɛ furadama ka n'a bila bi la an ma cɛ giri problème je n'ai pas de problème k'a lajɛ Sumeri Bube Mayiga a minɛlen bɛ a bɛ kalo 6 bɔ furumuso in kɔni a ye sɛbɛnni kɛ n'o ye madame Mayiga Binta Yatasa ye Binta ko ye sɛbɛnni kɛ Binta ye sɛbɛnni min kɛ a ma ci daba ma a y'a ci jamanakuntigi de ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'a da Asimi kulo kan k'a fɔ ale ni a ka miiri a ka hinɛ a ka makari sabula ale furu cɛ bana de b'a la bana in ka jugu kilo 23 bɛɛ dɔgɔtɔrɔw y'a pesé a y'o de perdu sɛbɛnnikɛla ko a ko Sumeri Bube Mayiga bana digilen b'a la a pasalen bɛ fo k'a kɛ dɔnbalafili ye o tuma min ka ɲi a ma n'u t'a fɛ k'a ni kɛnɛ karafa u ka teliya la u k'a bila a ka taa furakɛ Faransi min bɛ se k'a to a ka tila ka segin ka na jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye furumuso in kɔni ye a ye nin lettre de ci ni k'a ci jamanakuntigi yɛrɛ ma n'o ye président Asimi Goyita ye sɛbɛnnikɛla ko a ma da o dɛrɛ ma a ye sɛbɛnni kɛ ni k'a ci ministère de la santé ministère de la justice n'o ye sariyatigiw ye ye minisiri k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan Sumeri Bube Mayiga a banalen bɛ bana in kɔni ka jugu a bɛ kalo damadɔ bɔ kule k'a bɔlen bɛ sanga ni waati sabula kiliniki dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ u taara lada ye k'olu k'a furakɛ dɔgɔtɔrɔw kɔni bolo dɛsɛra co olu yɛrɛ labanna k'a fɔ k'a ti ɲɛ fiyewu fo a ka bila ka taa kɔ kan a ka taa furakɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Sumeri Bube Mayiga fɛn min kɔni ye kiri ye a ma tigɛ fɔlɔ koyi sabula n'i y'a mɛn tubabukan na présumé innocent o don o kɔrɔ ye a bɛ se ka k'a ye komi a tɛ se ka k'a ye o tuma fɛn min ye Sumeri ye n'a kɔndaninen tɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye jamana ye a b'a fɛ ka basi s'a ma jamana sɛbɛn bɛɛ lajɛlen na ni nin n'a ɲɔgɔnna bana y'i sɔrɔ i bɛ taa furakɛ fɛn min kɔni ye danganiya ye o bi da i kan n'i furakɛra n'i nɔgɔyara i bɛ tila ka na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Sumeri Bube Mayiga ye a furumuso a n'a denw olu kɔni u bɛ maɲumako bɛɛ lajɛlen de la jamana faamaw ani kiiritigɛlaw k'u deli min bɛ se k'a to u fa ani u furukɛ hinɛ bɛ se ka k'a la cogoya min na a ka taa furakɛ ka na Sumeri Bube Mayiga ye cɛ min ye danbetigi don cɛ gɛlɛn don k'a fɔ ko nin bi k'a taalen minnu ye telimani ta ka kɔsɔkɔsɔ digi Sumeri t'o cɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Sumeri bɛ min ɲini o de y'a ka kɛnɛya n'a kɛnɛyana a bɛ segin ka na bila kiri ka danganiya la nin ye an ye min bɔ la kɔlɔmu kɔnɔ a ka bi bɔli la e ko jɔnni ye sɛbɛnni kɛ Sumayila Tera ayi ko jɔnni ye a muso jumɛn ye lettre kɛ ko madame Mayiga Binta Yatasa voilà n'i ye ko kɛ ka ɲɛ i bɛ lamɛn don dɛmɛna Binta Yatasa yɛrɛ bolo tɛ ka d'a kan on parle de journaliste ye min ayiwa min mana kɛ ka kɔrɔ anw ti ɲɛ koyi bolo don sa bolo don tile gannen banna tiɲɛ yɛrɛ la tile gannen banna n kɔrɔkɛ man kɛnɛ lettre de cira Asimi ma lettre ma ci ma a cira Asimi de ma adamaden i mana kɛ cogo o cogo miiri n'i ko dugu dɔ ka jan dugu wɛrɛ b'a kɔfɛ tile gannen don maa si kun n'a dɔn ko bibi se i bɛna su ko an na Allah bolo don Allah n k'i bolo don jɛnden de ti ɲɛ n ka kuma wa n ka kuma Yatasa Binta Yatasa i ka gannen don an na sa dɔ ka ca wugu la i bolo don Jɔnti Seydou ne bɛ kɔkɔtɔ digi Sumeri t'o cɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Sumeri bɛ min ɲini o de y'a ka kɛnɛya n'a kɛnɛyana a bɛ segin ka na bila kiri ka danganiya la nin ye an ye min bɔ la kɔlɔmu kɔnɔ a ka bi bɔli la e ko jɔnni ye sɛbɛnni kɛ Sumayila Tera ayi
ko jone a muso jumɛn ye lettre kɛ ko madame Maïga Binta Yatasa. Voilà. N'i ye ko kɛ ka ɲɛ i bɛ lamɛn. Don dɛmɛna Binta Yatasa yɛrɛ bolo tɛ ka d'a kan. On parle de journaliste ye min min mana kɛ ka kɔrɔ anw tɛ ɲɛ. I bolo don sa. I bolo don. Tiɲɛ yɛrɛ la. Tile gannen don. N kɔrɔ ka mangɛ. Lettre de cira Asimi ma. Lettre ma ti ma. Lanjugu. A cira Asimi de ma. Adamaden. I mana kɛ cogo cogo miiri. N'i ko dugu dɔ ka jan dugu wɛrɛ b'a kɔfɛ. Tile gannen don. Maa sugu n'a dɔn ko bibi se. I bɛna su kɔnna. Allah. Bolo don. Allah. N k'i bolo don. Jɛnden de ti ɲɛ. N ka kuma wa. N ka kuma Yatasa Binta Yatasa. I ka gannen don a na sa. Dɔ ka ca wugu la. I bolo don. Jɔnji de dun ne bɛ ɲaya la n'o ye Jaaje o dɛsɛra ka fara Jaaje la a k'a ka baara kɛ kalo 18 u b'a nɔfɛ su man di tile man di Yoni Sodi k'a dɔn ayiwa jɔyɔrɔ ko kɛlɛ kɔni o ti ban u nana don ko la sa ko min yɛrɛ kɔni di ban don o don kiiri kura don o don mankan kura don o don wulikajɔ kura Yoni Sodi k'a dɔn ayiwa maa hakilimaw nana miiri kɛ ka jateminɛ kɛ nin ko in bi dangan min na an t'a bɛɛ lajɛlen dakolo di k'a filenkolon di ka segin a kan wa Yoni Sodi e ko u ma laban ka so masadi u y'a di kuluma min ye conseil pantourna des régions n'o ye CPR o don Yoni Sodi k'a dɔn marisi kalo tile fɔlɔ tɛmɛ ka bɛɛ bɛ se ka bolola cogo min kalo 6 u ni ɲɔgɔn cɛ Yoni Sodi k'a kɔ i k'a dɔn yalima est ce que bɛn ma k'o de kan sa bɛn kɛra o kan u k'a di kuluma i k'a dɔn u bɛna maa sigi min kɔni ayiwa o y'a ka jɛkulu yɛrɛ sigi olu bɛna baara de boloda sariya kuraw hakilina kuraw Yoni Sodi k'a dɔn k'o boloda sɛbɛnnikɛla ko u k'o den ma tubabukan na administration provisoire Yoni Sodi k'a dɔn ayiwa maa 10 ani 8 a ɲɛmaya tara ka di Soya Golfa ma maakɔrɔba o de bɛ ayiwa fɛn bi jɛnnen don Soya Golfa o fana ye vice président 2 ta ani trésorier ye 1 Yoni Sodi k'a dɔn nka sɔmin kelen don k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ayiwa Jaaje Sangare ka maaw ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye nin maaw ye u bɛna fara ɲɔgɔn kan olu bɛna secrétaire général kura kelen da min bɛ a bɔgɔ baara bɛɛ lajɛlen kɛ sabula kɔrɔlen min bɛ sɔmin kelen don la Yoni Sodi k'a fɔ o ti maa tilennenba ye u kɔni y'a fɔ ayiwa fɔcogo nin ko in kɔni ayiwa a bɛna kɛ ko jɛlenba ye sabula min ye Soya Golfa ye a y'a jira k'a fɔ ale tɛ ɲɛmaya ɲini Yoni Sodi k'a dɔn a tɛ kɔmaya ɲini nin baara in ni nin banna ale yɛrɛ b'i nin bɔ fɛn bɛɛ la sabula dɔ kɛra Yoni Sodi k'a dɔn min bɛn kɛra min ka sariya la min ye Soya Golfa ye a n'a ka vice président 2 ninnu si tɛ ɲɛmaya ɲini ni voto bɛ kɛ wa baara in u kan k'a kɛ k'a gun ka taa bɛn kalo 6 ma Yoni Sodi k'a dɔn u bɛna jateminɛw kɛ sarakisɛ minnu bɛ yen bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ yen hakilina kura minnu bɛ yen fɛn o fɛn n'o ye gɛlɛya ye o sɛbɛnkura yɛlɛma bɛna k'o kan u bɛna ɲɔgɔn ye kura belebeleba boloda o kuma bɛɛ bɛna sigi an sɔn na walima an ma sɔn o ma Yoni Sodi o kuma ɲininkali yɛrɛ de bɛ kɛ sa min ye ayiwa Jaaje Sangare ka taa se cɛ dɔ in ma a tɔgɔ ye di Mamadu Senze Kulubali yalima ɲininkali bɛna kɛ yalima ayiwa voto kuraw nata yalima ninnu bɛ yamaruya u kan ka bɔ a nɔfɛ wa u fila n'u kan ka kɛ candidat walima u ka kɛ candidat ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛ Yoni Sodi mankan kɔni bɛ dɔgɔ cogo min u bɛn'o de fɔ ninnu ye sɛbɛnni u k'u fila bɛ sen bɔ a la an ye min bɔ le témoin kɔnɔ cɛrɛ u k'u fila bɛɛ sen bɔ a la ni ye ne kɔni ɲininka ni fila bɛɛ bɛ t'i sɛgɛ lafiɲɛ bɔ maa kura bɛ na Yoni Sodi n'i ye mankan cayalen i b'a sɔrɔ ko baara ka ɲɛɲini Tezara premier jangɛ min ka kow ɲɛɲini Tezara premier jan Tabatungara ni k'i bɛ bɛnbɔ wusu ni kunkolo jenina i b'i sigi ye a siga t'o la baara cogo bɛ di Yoni Sodi sɔgɔsɔgɔ n'a labanna fɔɔnɔ ma Yoni Sodi k'a dɔn olu man jan ɲɔgɔn na Yoni Sodi k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau o don sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 3,500 ani siɲɛ 11 maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Marakacɛ Dawu Alhaji Marakacɛ Dawu ko a ko i k'a dɔn ni Ala jɛna n'a ye min ye ɲina i mura ka taa fara hiji kan a bɛ kɛ min ye kunnafoni jɔnjɔn ye a sɔrɔla ka bɔ Saudiya i k'a dɔn faamaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ an bɛ ne ka san 2 bɔ min ye maganda ye a gɛlɛyara fo ka fɔ k'a to ten banajugu ala gɔngɔli min n'a tun bɛ diɲɛ na Covid-19 o de kɛra sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen dalasa Covid banna min kɔni ye wulikajɔw ni jateminɛ ye Covid kɔni a jɔda tɛ bilen a banna sunkalo la mɔgɔw bɛ taa sunkalo la Poutine a ye Covid ban tubabu yɛrɛ tɛ Covid kuma fɔ bilen bɛɛ ko Poutine sunkalo la
Mobita ay wasungolo ke makan joli se dika do oye murai e ka do nyina labe bele jele fere bele jele tigele do mi bi se ka to abi dafa sebene kala ko kuna foni ko ni jenze ma mi be no be affaire religieux no be dine ko kuna no e abibikani e ka do aye kuna foni jira ko ni ngoni e kuna foni dumanye ni nye tare ka so ke al-islamu e ka do sabla maganda tugule do islamu la o mi ngoni e nyina ndanye agiringa jona jama abisonga barka bisonga bunya kosobe sabla mama kunga angata sandeme no olubna ta fara kura ka yon se do kuma maga anafa nyina iko dakono nyi wuli ka joni jetemina labon woni be sena agence de voyage u chama woni njole kundo yon se de ka don ay wami nye kira dawro segreli e yon se de ka don akumba ala kana to jonjila mi ngoni wuli ka joni jetemina maga ngo bi labena u baraka dabali tigeke yon se de mi ngoni se ka to bele gile abo se ka maga zoro tugo mina ni munye sebanye anyami zalo ka bol l'éducateur de nouveau kono akabi bolla dawatu ngana ne bin tege do mi boni sebanye ango pima le pays parce que ba noye Mamadou Jaraye ni ya ka sebanye Mamadou Jara ko kesiri ni jija femi ya mbaraka nyaye noye Bouakari Yalukuye journal le pays tigi aye wuli ka joke femi ni kuna fundi so bado ninga to kromo kare ukomi ma groupe les éditions Fato sebanye kala ko akoni ya ta kalaje kuna fundi dikoni atita kesiri ni jija ko fa ka soro amina umvene bela jele farale wanga manigala ko kunungo no kunye kare margalo kile woro en 2022 famiye Bouakari Yalukuye aye jama wele kuna funi dilawo famiye asebuye kata fara irtelka appel mali ani famiye kuna funi dila kemani musoma kafara kanubauka ani sigida donga bela jele ko ni ndarake ka keneba mine sabula famiye ni zo belebele baye adabiyele akoni atakalaje famiye asebuye awuli ka jona chezri abela jele kunyama ya dilembo prezama no ye Basiriki Touré Loni galago akoni ya takalaje maba chama nana ningene ka kabula kamaleni mi na ye wuli ka joni chesirike kaninguna foni disira chama kalazo nywana maji jalendo ma chesirlendo kunungo na kumbiara sibachi no fetama na aye baufara kabula akofe minye wuli ka jo ani chesiri abaka yere kulola ode kala sababu ye fe minye fanga baye ningo fie ayere ka journal la mi vlendege niye ngo mi ma le pays anana ke quotidien jabana woni kala ko fe minye akara quotidien wili kajo ni chesiri man woli ani article nyina ma blali abo barake tamada odroma aye wili kajo ke fami ni site internet doye ningo sigi senga ukomi ma faso mali.com ni yo goshi ka baso ara majika kuna foni bela jele soro aywa fami ni radio doye o labenebe radio ngoni abi bololo de ka ukomi ma radio en ligne radio faso fm o fana sigi lembe ni bela jele kalanzo lembe nywana na mi ya la bilibili o ye imprimer bele ba o de ba bolo mimbi journal ubo la révélation ka boso dinga ke journal ya chekanye faso imprime se Bouakari Yalukuye non akono temena ka boy netti boy menye wuli ka jo révélation te boy le babu ya notre éditeur ouais bon Yalukuye ka image ka instant ka ni babu ya ka mais le prix ningo fie ayera ka journal la mi vlendege niye ngo mi ma le pays anana ke quotidien jabana woni kala ko fami jamana akara quotidien wili ka jodi chesiri man woli ani article nyina ma blali abo barake tamada odroma aye wili ka joke fami site internet doye ningo sigi senga ukomi ma faso mali.com ni yo goshi ka baso ara majika kuna foni bela jele soro aywa fami radio doye o labenebe radio ngoni abi bololo de ka ukomi radio en ligne radio faso fm o fana zigile mbe ni bela jele kalanzo lembe nywana ngami ya la bilibili o ye imprimer bele ba o de ba bolo mimbi journal ubo la révélation ka boso dinga ke journal ya chekanye faso imprime se Bouakari Yalukuye non akono temena ka boy netti boy menye wuli ka jo révélation te boy le babu ya notre éditeur ouais bon Yalukuye ka image ka instant ka ni babu ya ka mais le prix
caman bɛ a kelen bɛ k'olu bolo don baara la fɛn min ye imprimerie journal ka fara fɛn min ye sɛbɛn nafama caman kan ni Boubacar Yaliku ye n'i y'a d'a ma o yɔrɔnin bɛɛ teliyala u b'a bosoni k'a d'i ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Boubacar Yaliku ye a kalikan ye kunnafoni di a bɛ se ka segin a minɛn kɔnɔ cogoya min na maa minnu bɛ yen n'olu ka baara ye kunnafoni di ye olu de n'a cakɛdaw ka kan wa an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de maa wɛrɛ n'o ye julaw ye u kana sen don an ka secteur la o de bɛ kɛ sababu ye ni k'an ka baara kɛ a ka nin kununko dayɛlɛli a kɛra nisɔndiya belebeleba ye fɛn min ye kumaw ani foliw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen dolandalaw olu taar'u bila u fila ni dɛmɛ la nisɔndiya ani badenya dolanda o kɛnɛw sigira min n'a ɲɛmaaya kun dilen bɛ fɛn min ye commune Kalabankoro commune o maire ani kunnafoni diso a ɲɛmaaw ma kunnafoni min nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnji de dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Yusufu Konatɛ Yusu ko yani sodi k'a dɔn Sikɔrɔni ani awɔ hippodrome 2 i k'a dɔn tile fila in na min ye awɔ tasuma ye o wulila awɔ polisiso min bɛ ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ 17e arrondissement o don jɔnni sedu i k'a dɔn dugudenw de murutira min ye denmisɛnw ye o murutira a ti tigɛ yen fɛ a ti tugu yen fɛ yani sodi k'a dɔn fo ka taa laban min ye polisiw ka mobili fila ye min jɔlen don u ka da la 17e arrondissement Sikɔrɔni ka taa tasuma da la k'o mɛnɛ mobili wɛrɛ jɔlen kun don min ye ayiwa Land Cruiser dɔ ye o fana jeni mun nana ni nin ye yani sodi k'a dɔn awɔ kunnafoni fɔlɔw kɔni y'a jira sabula ayiwa min ye patrouille polisiw bɛ yaala min kɛ ni ka mɔɔw ɲininka sɛbɛnw na ani ka sɛgɛsɛgɛli kɛ patrouille yani sodi k'a dɔn patrouille de taara bi kamalen dɔ kan i k'a dɔn a bɛ Land Cruiser dɔ kɔnɔ u ye file fiyɛ la min kɛ a kɛra n'a fɔ fa donna cɛ la a ma jɔ yani sodi k'a dɔn a ma jɔ o polisiw y'a dɔdɔlima k'a dɔdɔlima a sinna ka t'i kari carré dɔ kɔnɔ yelen ne ye foyi ye yani sodi k'a dɔn Land Cruiser polisiw b'a nɔfɛ a b'a digi cogo min polisiw b'a digi vérité dɔ wa a bɛ se ka kɛ vérité o man ɲi sɛbɛnnikɛla ko yani sodi bi bali mun na Allah i k'a dɔn waliden cɛmisɛnnin den fitinin dɔ san 13 o t'an bɛ ci la ayiwa bitiginin dɔ la a bɛ se ka du ka so i k'a dɔn mobili in sina ka n'o fura hali cɛnin m'a nɛn nɔ a sara yɔrɔ kelen a sara yɔrɔ bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko dugudenw kɔni caman de ko polisiw ka mobili de y'a ta nka ɲininkali kɛlen polisiw ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ min ye Land Cruiser kun bɛ min nɔfɛ o de ye kamalen cɛnin fitinin ta ni k'a fa jɔn sodi k'a dɔn a kɔni kɛra dusuma kasara de dusuma kasi de i k'a dɔn a bɔ sigidalamɔgɔw ma min ye Sikɔrɔni ani hippodrome 2 dɔɔni mun kɛra mun de bi yan jɔn sodi k'a dɔn u tora ka